Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps. Adama Keita Kora. Aussi, un maître d'Ungoni et notre fils, Asaba Dramé. Imaku Fama, Imakunde, Imaku Fama, Imakunde, Sanuba Titununa Sayate Jontola, Satole, Wariba Titununa Sayate Jontola, Isatole, Fama de Gaganakasi, como Tokorola Casimandi, Tadeo. Nɛgɛ kanɲɛ 18 o sera Bamakɔ ale fan caman na ale ni studio Jani.ml kɔnɔna na farajɛ Carrefour la an bɛ laseli kɛ ka bɔ yen. Bi ye alamisa ye tubabukalo tile 21 min ye san 2023 an bɛ ale kɔnɔna na. Décembre kalo an bɛ o la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ an ka kunnafoni fanbaw bɛna tali kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la ani Alizeri cɛ kibaruya min ye Mali kɔnɔna na fana ani Mali kɔkan na. An bɛ taga Nizɛrikaw olu fɛ yen, n'an bɔra Nizɛrikaw fɛ yen sisan an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Fasokaw fɛ yen ale ni Laginɛkaw olu fɛ yen ka kibaruya misɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan. K'a fɔ aw ɲɛna ko n'a b'a fɛ ka wari ci k'aw to nanzara jamanaw la a ye Sendwave kɛ aw taama ɲɔgɔn ye. Sendwave i bɛ wari ci ni ale ye ka tila ka wari sɔrɔ tuguni wa ci sara bɔ tɛ a la. N'i bɛ nanzara jamana fɛn fɛn na ka taa fara Angleterre kan ale ni Canada ani États-Unis i bɛ se k'i ka wari ci ka na Sendwave fɛ musaka bɔ tɛ a la. Promotion bɛ senna nin waati in na bɔlɔlɔ sira fɛ ni maa min ye Ferko Dasi i bɛ se ka wari ci ka na n'a ye yan. I limanaw olu b'a sɔrɔ e yɛrɛ fana bɛ dɔ sɔrɔ cili o cili la euro wari 10 o bɛ di i ma. N'an bɔr'o la an ka wolomasiri tabaw y'a jira k'a fɔ ko Jinangurukaw fɛ yen Koro mara la Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaaw kɔni taara bin yɔrɔ dɔw kan. U y'a jira k'a fɔ ko kinbɛliw bɛ sen na. Chef d'état-major ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw k'u hakilila tigɛ ko nin waati in na min ye finitigiw ye u ka baara min kalifalen don u la ko u bɛ k'o wulikajɔ fana kɛ.
chef d'état-major kelen a y'a yira fana k'a fɔ ko u y'a ye bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a fɔ ko min ye an ka sɔrɔdasi dɔw olu minɛna bingali min kɛra farabugukaw fɛ nin kalo in tile 12 o kan 2 senfɛ sa k'an ka sɔrɔdasi dɔw minɛna o bugunatigɛ bɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ko maaw k'u hakili tigɛ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don yaasa o sɔrɔdasiw u bɛ se cogo min na ka segin ka na u ka so k'a sɔrɔ min ye degun a ma u sɔrɔ halisa an bɛ to finitigiw ka gun kɔnɔna na min ye ko PDG Corridor Bailal Jige ko ale kɔni ye kunungo ale ye taji nin ye litiri ba kɛmɛ 450 ale ye o de di litiri ba 450 a ye o carburant de di Mali finitigiw ma waleya in kɔni kɛra jeudi kɔnɔna na min ye Keba ye n'o ye Général Keba Sangare n'ale wolomasiri tamaw ka dangan ye ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan waleya in kɔni maa caman ye a foli kɛ ko sabula nin waati na min ye an ka wolomasiri tamaw ye ko taji ko o bɛ u la Mali ni Algérie cɛ la kunungo an ka minisiri man ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna a y'a yira k'a fɔ ko Algérie bɛ ka maa minnu bɛ yen bi n'olu ye jɛkulu marafatigiw ye k'olu bisimila maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tɛ furancɛla fanga fɛ n'a dafirili ka di u ye k'u bɛ ka olu fana bisimila k'o ye waleya min bɛ gɛlɛya don kosɛbɛ Algérie ale ni Mali cɛla la balimaya sira ni badenya sira min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ Ablaye Diop a ko ko waleya in ko jamana ɲɛmɔgɔ ko a k'a yira Algérie la ko a ma bɛn u ma bi a ma diya u ye n'Ala sɔnna a ma su in na an na an da don nin la sabula Algérie fana y'an ka ambassadeur min bɛ Alger o wele bi u y'a fɔ o fana ɲɛna ko olu ta ye balimaya sira ni sinjiya sira ye ko nka ko bɛn ni kelenya Mali kɔnɔ k'o tɛ se ka sinsin fiyewu ko fo ni malidenw m'u bolo di ɲɔgɔn ma ko wa ko olu Algérie olu sinsinnen don min kan ko ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ye bɛn sɛbɛn min sɔrɔla olu fɛ yen su in na an na segin nin ko in kan komi an bɛ kunnafoni kɛnɛ na an tɛna se ka na an da don ko caman na n'an bɔra yen minisiri min bɛ administration territoriale kunna porte-parole du gouvernement ministre d'État ale y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu dɔ b'an fɛ k'a tɔgɔ ye ko observatoire ko k'a tɔn ci ka bɔ yen pewu ko sabula k'a tɔn ɲɛmaaw k'u bɛ waleya minnu kɛ k'a bɛna ni faso ɲagamini ye kuma tɛ kalatako la ka jaabiw di ka kibaruyaw di k'a sɔrɔ min ye jamana ɲɛmaaw olu ma fosi fɔ kalatako la k'o ye waleya min bɛ dan sigi u ka baaraw la wa min ye tɔn in ye fana ko sɛbɛn minnu b'a bolo a n'a kan ka baara minnu kɛ ka kiimɛli baaraw kɛ cogo min na ka yira jamana ɲɛmɔgɔ la ko a t'o kɛ a ɲɛma ko o fana ko donnen don waleya la waleya min bɛna se ka na ni basigibaliya an ka jamana kɔnɔ observatoire pour la bonne gestion pour la bonne gouvernance kɔni ko nin ye ale cilen ye pewu ka bɔ Mali kɔnɔna na Mali ale ni Uranda fana ni ɲɔgɔn cɛ ko maliyɛn minnu mana bɔ yan ka taa Urandakaw fɛ yen u bɛ se ka visa ta Uranda ale pankurujigi kɛnɛ kan ye n'o ye aéroport ye visa in n'i kɔni tɛ tɛmɛ tile 30 ka Uranda i tɛ dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen sara nka n'i tɛmɛn'o kan sa u b'a fɔ k'i bɛ se ka wari dɔ sara yaasa k'o ɲɔgɔnna sigi sen kan kunungo Ablaye Diop ale ye sɛbɛn dɔ ladon conseil des ministres la bɛɛ jɛra n'a ye ko Uranda bɛ k'a kɛ cogo min k'an fana ka o ɲɔgɔnna kɛ ni Uranda kan min nana an fɛ yan taama na n'a ka taama tɛ tɛmɛ kalo 1 kan a tɛ visa sa nka n'a tɛmɛn'o kan sa ani musaka min ka kan o fana ka fɔ a ye a ka se ka o sara jamana ye finitigiw ko u donna Aguelok u ma dan o ma Aguelok n'a a lamini dugu bɛɛ lajɛlen sa k'u kɔni bɛ baarabaw la o yɔrɔ ninnu na nin waati in na min ye minɛnw ni sɔrɔdasiw yɛrɛ ka baarakɛ bolow ye olu bɛɛ lajɛlen a di kana kɛ n'an yɛrɛ dama de don n'i nana retard la problème dɔ b'o la wa ba sori ani nin tile yan ye jaani de ye koyi anw ti télé conventionnel ninnu na koyi an yɛrɛ dama de don sori i sigi k'i b'a dɔn a don voilà an kun bɛ min Buwake waa Zewa de caman fana nana k'u f'olu ka kati gouverneur gɛn ka bɔ yen wa n t'a dɔn kati jumɛn mairie caman y'aw sigi an bɛ tila ka kuma sisan kibaruyaw la Aguelok bi min ye yen ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'an ka finitigiw tun ye gɛlɛya sɔrɔ yen o gɛlɛya kɔni ko nin y'o ko bannen ye pewu san 2012 degun min n'an y'o sɔrɔ février kalo la ko o kɔni kuma banna bi finitigiw kɔni ye yɔrɔ ta u kunbɛnra jamanadenw caman bɔra ni vert jaune rouge ye k'u kunbɛn k'u bisimila k'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na min ye Aguelok kɔnɔna na ye
MINUSMA kɔni de bɔra kan kɔnɔ ka minɛn to u bolo wa minɛn ninnu caman bɛ yen fana a yira k'a fɔ ko dan sigira a kow bɛɛ lajɛlen na Général Gamu halisa ale bɛ munumunu salo la a ka région kɔnɔna na bi a y'a yira k'a fɔ ko min ye vitre fumée ye mobili minnu bɛ yen ni matricule t'u la mobili minnu bɛ yen ni marifaw b'u sanfɛ sigana mobili o mobili n'o o bɛ yen k'o tɛ se ka boli tuguni Kidali n'a marabolo si kɔnɔna na o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen min ye Gamu ye baarakɛyɔrɔ a taara olu dɔw lajɛ bi ekɔlisow b'o la dɔgɔtɔrɔsow b'o la olu bɛ ka baara kɛ cogo min na couvre-feu ko o fana sigilen don sen kan wa min ye carte d'identité ye bi n'i bɛ Kidali i ka teli k'a sɔrɔ ne bɛ taa n ta ye nka n kɛtɔ ka don ne sa o de ye problème ye Suala Bayaya Haidara ale min kunun ko ni u kun y'a yira procureur la procureur y'a yira k'a fɔ ko k'a bila ka taa kaso la yanni a ka kiiri don cɛ n'o o ye mars kalo nata tile 4 ye bi k'u y'a ta ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ ka taa bila Joyila kasobon kɔnɔna na laɲini kɛ kun ye min ye yaasa futinɛ wɛrɛ foyi kana wuli yan kɔnɔna na an y'a mɛn ko Haut Conseil islamique mɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la n'Ala sɔnn'a ma su in na diinɛ ni politiki an bɛna dɔ fɔ a la an delila k'a fɔ dɛ mɛ an bɛna hakilila jigin k'a ko la mɔgɔw k'a faamuya fɛn fasuguya kelenw tɛ parce que ne ɲɛ t'a la arabu dugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko o ye silamɛya dugu ye ko alimami bɛ kutuba kɛ ko k'i da don politiki kuma na ne t'a dɔn mais anw yɛrɛ ka politiki kɛcogo ani an ka politiki mɔgɔw sirancogo ani an ka politiki mɔgɔw ma se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sinon hali n'i y'a dan ne ma ministère des affaires a tɔgɔ yɛrɛ ye di a man ka sigi a bɛ taa intérieur kɔnɔ yen de a bɛ baara kɛ yen nka k'a kɛ minisiriso ye man ɲi mais su in na fɛla dɔw b'an na an b'o olu fana fɔ u ye ka da u tulo kan u ka se k'a faamuya ko la suala ko u y'ale bila ka taga Joyilakaw olu fɛ yen CMSS ale wulilen don k'i jɔ ko yaasa baara ka se ka nɔgɔya cogo min ye ancien combattants ye olu ka tɔn olu maa minnu bɛ yen olu muso minnu bɛ retraite la nin waati na k'olu hakɛ dɔ k'u don bɛrɛ la ka papier sigi yaasa min na u ka hakɛ kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila minɛn kelen kɔnɔ CMSS ale ye o baara daminɛ u ka directeur ba n'o o ye Isaka Kɔnɛ ye a y'a yira k'a fɔ ko u kɔni y'a ye k'a fɔ ko maa 450 ɲɔgɔnna ko o de bɛ yen min ye papier ninnu kan ka se ka di olu ma ni maa minnu bɛ yen n'olu kan ka nin hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka dafa sɔrɔdasi kɔrɔw la u y'a yira k'a fɔ ko pension ko fana ko o fana kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ nka se bɛna kɛ yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na an ka kɔkan kibaruyaw la sa an b'a da mɔgɔw tulo kan k'a fɔ ko Nizɛrikaw fɛ yen Faransi sɔrɔdasi laban minnu bɛ yen sa Nizɛri kɔni ɲɛmɔgɔ y'a ɲini u fɛ k'u ka kasa kuru u y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na k'a tɔ tora sɔrɔdasi 91 ye min ye 15 ye ko olu ye logiciens ye u ka convoi kɔni ko olu laban bɛna wuli ko Nizɛri kɔni y'a yir'u la k'a fɔ k'u k'u jija cogoya sugu bɛɛ la yanni nin kalo in tile 20 o ye sini ye dɛ décembre kalo tile 22 ko o kana sɔrɔ Faransi sɔrɔdasi fosi b'u ka dugukolo kɔ kan Patrice Talon ale y'a dayɛlɛma tuguni dɛ ko ale ni a kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen ko ni fangadaraki kɛra ye ko ale ni olu bɛ se ka hakilina bɛɛ ka kɛ kelen ye ko wa fana ko olu b'a dɔn k'a fɔ ko cogoya suguya bɛɛ lajɛlen la ko wagati dɔ de bɛ yen k'i bɛ condamnation kɛ wagati dɔ bɛ yen i bɛ jateminɛ kɛ wagati dɔ fana bɛ yen k'i bɛ tiɲɛ yɛrɛ lajɛ ko ka sɔrɔ ka kuma k'ale kun filila ko ka tugu kumakan kɔ ko kumakan minnu ni tiɲɛ cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko wa k'a bɛna segin kɔ an b'an da don nin fana na su in na n'Ala sɔnn'a ma jamisɛnnin ni janjan a ma nɔgɔn dɛ su in na an bɛ dɔ fɔ nin na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen an ka denmisɛnnin 2 olu kɔni sara Adjamé sugu la min ye dɔngɔnɔw ye o de don u 2 kɔni karila ɲɔgɔn na kelen ye a b'a fɔ min ma ko Sisi ale y'o ɲɛ 2 sɔrɔ tɔ kelen dɔ in na k'a b'i senfa u y'ale yɛrɛ minɛ k'a gosi k'ale fana ni kɛnɛ karaba a 2 bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn ye u kɔni 2 bɛɛ lajɛlen fatura conseil de base ma olu y'a yira k'a fɔ ko u ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka ko in faamuya cogo min na kunnabɔni fɛ ko gɛlɛya caman yera a la sabula futinɛ ale barika bonyana a yɔrɔ la kosɛbɛ interconnexion Mali ale ni Mauritanie ko yaasa olu ka se ka dɛmɛ sa min ye fonds africain de développement ye k'ale bɛna musaka di n'o o ye dollar wari miliyari 300 a n'a kunkanfɛn ye ani miliyɔn 9 ye k'o bɛna di yaasa ka se ka Mali ale ni Mauritanie dɛmɛ interconnexion ko la yaasa courant ko a bɛ se ka basigi cogo min na yen nka sen ta ko u bɛna n'o kɛ centrale solaire de ye centrale solaire min bɛna ni yiriwali ye Niger
u y'a yira k'a fɔ ko Bazoum ninnu kun Bazoum minɛlen kɔfɛ sa kabini juillet kalo tile 26 ko min ye Nations Unies ale kun ma Niger lakodɔn ko nka nin waati laban in na u y'a yira k'a fɔ ko Abdramane Chani ko o de ye Niger ka jamana ɲɛmɔgɔ ye nin wagati na u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni ale ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ seleke naani bakun kan u b'a yira k'a fɔ ko Bazoum tun ye mɔgɔ minnu tɔgɔ di maa minnu tun bɛ n'olu tun bɛ ka taa baaraw kɛ ko o si tɛ se ka mago ɲɛ tuguni Guinée Bissau kaw fɛ yen min ye Anne Balo ye k'a ma to a kelen na Fangandaraki min ni a yɛrɛ kun y'o sigi sen kan o tɛmɛnen kɔfɛ k'a ye Assemblée nationale ci Premier ministre min n'a kun y'a fɔ k'o ka to a ka baara la a tile 8 ye nin a y'o fana gɛn bi sɔgɔmada in na ko kamalen kɛra cɛ kelen na jɔ ye koyi ko nka ko sariyaw b'a to a ka se ka nin baara in kɛ nka a kan k'i teliya yaasa ka se ka gouvernement sigi joona joona gouvernement min nana baara kɛ an ka seko ni dɔnko artiste min bɛ yen n'o ye Yusuf Tako ye ale seginna ka na Mali kɔnɔna na a ka segili la min ye a kunbɛra kosɛbɛ Mali sifinw fɛ denmisɛnninw n yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Bubu Mabɛdi ale fana tun b'o janjo la ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin waati laban in na fana ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko maaw k'u kɔlɔsi min ye fiɲɛ ye min ye nɛnɛ ye a barika a bɛna bonya nin ye Irisi ka partenariat don partenariat gagnant hali nɛnɛ an bɛ dɔ sɔrɔ a la ka fisa dɛ sinon an kun famana nin nɛnɛ ɲɔgɔnna ma dɛ mais ko bɛɛ k'i hakili to mɔgɔkɔrɔbaw ni denmisɛnninw na sisan ko mun bɛ Kati Cam i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na n b'a dɔn k'a fɔ i nana retard la mais tɛ nin kɛ man di i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an yɛrɛdama don an yɛrɛdama don Baya radio Baya Selenge a f'u ɲɛna ko su in na an bɛna radio bɛɛ tɔgɔ fɔ Baya Selenge an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ani radio tɔ an bɛ tila k'u bɛɛ tɔgɔ fɔ su in na n'Ala na kira sɔnna ma Cam ça va ko bɛ cogo di an bɛ Ala tanu ko mun bɛ Kati ayiwa Kasim an bɛ waati min na i ko sisan d'abord an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn bɛɛ kan filɛ nin waati in na nin waati in na Kati Kiri ani Wɔyɔ a wulilen don kosɛbɛ fɛn min ye miirilaka minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ san 7 ɲɔgɔn bɔ n'u bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ nin waati in na wuli ka aw ta ye san 7 dɔrɔn ye wala an ta ye san 7 mais hali n'a sɔrɔ dɔw ta fɛnɛ ka jan ni o ye parce que hali an t'an ka maire sigi wagati dɔn mɔgɔw ɲinɛna kɔ tellement ne yɛrɛ kɔrɔbayara ka min don an ka maire la o de b'a la hali bi ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ taa a sigira wagati min aw ta ye san 7 dɔrɔn aw bɛ ka mankan ci non san 7 mankan tɛ mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ kalata ye jɔyɔrɔ dɔ d'u ma u b'a jɔyɔrɔ la depuis est-ce que a tɛna olu yɛrɛ ma o tɛna u ni kana démocratie ɲɔgɔnna sɔrɔ an kunna ko dɔw yɛrɛ bɛ san 17 bɔ fɛn na prolongation na ouais mais sauf que an ta la kɛlɛ tɛ i n'a fɔ k'u mɛnna yen nɔ mais kɛlɛ b'u ka mara kɛcogo de nɔfɛ cogo di parce que i b'a ye k'a fɔ ko nin san 7 min n'i y'a donc aw b'a fɛ sa je le répète ka taa ni délégation spéciale de aw fɛ yan kosɛbɛ ka kɛɲɛ n'u yɛrɛ ka kɔrɔfɔ u yɛrɛ ka mais est-ce que aw ni maire sigira ka kuma fɛla minnu b'aw bolo min bɛ ka kɛ n'o tɛ ka ɲɛ a taar'o da maire tulo kan wa ani jɔnni ye aw yamaruya aw ka nin wuli ka jɔ in kɛ aw bɛ jɛkulu jumɛn kɔnɔ ayiwa Kassim ka ɲininkali diyara n ye d'abord question fɔlɔ est-ce que an ni maire sigira ka kuma ni san 7 in kɔnɔna ne ma ni kalo 1 tɛmɛna ko an ni mairilakaw mɔgɔw ma ɲɔgɔn sɔrɔ bagolo siman sanfɛ kɛlɛ dɔ la Kati yen nɔ donc à chaque fois a bɛ taa laban sigi ka kuma de la aw jɔnni anw ye jɛkulu ye Kati kɔnɔna la ni n ko jɛkulu bi min bɛ ka nin ko gérer o ye kan ye kan o ye coordination association mouvement et parti politique ye aw bɛ kan kɔnɔ aw bɛ kan fana tɔgɔ da an ye kan fana tɔgɔ da donc an b'o jɛkulu kɔnɔna la donc mouvement caman bɛ a kɔnɔna la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo association b'a kɔnɔna la an lakodɔnnen don wa a créé la nin tɛ tɛmɛ kalo 2 kan mais an lakodɔnnen don aw ma récépissé sɔrɔ dɛ ayi bon i b'a dɔn Kati jɛkulu caman bɛ yen nɔ récépissé ko tɛ déjà mais n'an m'o ɲini et puis aw bɛ ka wuli hakɛ mun nɔfɛ n'a bɛ sariya kɛlɛ kɛ a bɛ sariya sɛbɛnw ɲini u ka dafa aw bolo mun y'an ka jamana gɛlɛya kosɛbɛ o ye mɔgɔ i m'a ye association dɔ cira bi mais sariya an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ sariya kɔnɔna la parce que sariya yɛrɛ b'a fɔ n'a ye plateforme sigi sen kan jɛkulu 2 ka sɔrɔ dɔrɔn récépissé bɛ minnu bolo donc o bɛ se ka engagé kɛ i m'a ye n y'a f'i ɲɛna ko association b'a kɔnɔna la qui ont leur récépissé parti politique bɛ a kɔnɔna la qui ont aussi leur agrément parce que aw yɛrɛ de ye maire ta koyi ouais an ye maire ta aw yɛrɛ de ye maire sigi mɔgɔ wɛrɛ b'a sigi o an ye maire sigi aw de ye mandat di maire ma an ye min dabɔ o banna u bɛ administration ka sigilan tɛ u t'an ka sigilan tuguni parce que jamana kɔnɔdenw ye san 5 aw ka maire wɔlɔgɛw de don wa yɔrɔ wɔlɔgɛw de don Elhaji yɔrɔ wɔlɔgɛw n b'a dɔn kosɛbɛ u b'a yira ko a taara n b'a dɔn kosɛbɛ donc an b'o wuli bɛɛ bɛ ɲuman ninnu ye Kassim mais n'a ka fɛn ma se ne ma ne bɛ se k'a fɔ voilà mɔgɔ caman bɛ se k'a fɔ ten mais n'i y'a ka gestion ta k'a jateminɛ
Kasim nunu ye kati sudo maya nunu ma danga faga dɔrɔn dɛ nunu ye kati sudo yɛrɛ de wallahi et le livre blanc le livre jama in filɛ n bolo e b'a dɔn ni mɔgɔ ma livre ye nin ye premier conseil au maire de wɔlɔ mana bɔ yen nɔ min dalen don ale kan o yɛrɛ de ye nin livre bɔ ka kuma yurugurugu ni dongo juba min kɛra kati mairie kɔnɔna la ale y'o bɔ k'o di jɔn ma a yɛrɛ tiri sigi plateau de sanfɛla la k'a décortiquer ko lui en tant que citoyen de ale de bɛ conseil la ko ni wɔlɔ tɛ yen bi ale de bɛ kɛ maire ye premier adjoint au maire ouais donc ale bɔ aw ka tɔn na a t'an ka tɔn na dɛ mais a bɛ nin kɛ waati min na nin kɛra depuis 2020 kɔnɔna la nin bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ ale kun ma jɛ ni mairie ko caman ye mais on sait pas entre 2020 kana bila sisan qu'est-ce qui a changé ni ale y'i sen bɔ kɛlɛ la c'est pourquoi an ye conférence de presse min kɛ donc sisan a sɔnnen don wa a sɔnnen don kɛ parce que donc i b'a dɔn ko in kɛra jɛkulu fɔsɔn dɔ ye minnu ye tiɲɛni kɛ olu kɛra u ka association ye ka u kɔ da anw kɔ la an minnu fana bɛ ɲali nɔfɛ an fana kɛra an ka jɛkulu ye pour k'u ka tali laɲini ka bɔ direction spéciale bon yɔrɔ aw katika ninnu aw filɛ nin aw bɛ kow wuli ta aw bɛna bamakɔkaw wuli u bɛna wuli an ka maires nɔfɛ a ko olu fana ka fɛnw banna ko ka taa mais aw ye jɛkulu sigi sen kan a b'a fɛ ka baara kɛ cogo di est ce que aw sera administration territoriale ma k'aw ka damakasi k'a ye wa est ce que mairie yɛrɛ mɔgɔw a y'a f'u ɲɛna u ka jɛrɛ sigi aw n'u ka kuma min ma ɲi falen ka se ka don a la parce que aw fana ka élu de don u tɛ se ka gɛn ten cogo la komi i n'a fɔ aw bɛ wuli ka mɔgɔ gɛn ten parce que aw yɛrɛ de y'u sigi aw nagakɔrɔ ɲɛmɔgɔw de don pour que kasi mɔgɔw k'a faamuya a t'i n'a fɔ ko sinon direction spéciale depuis waati n'o ka mandat ma ban an tun y'a laɲini kɛ ka kɛ ni u ye dongo jugu ni yurugurugu min kɛ mais a ma se ka ɲɛ sɔrɔ parce que a fɔra ko an yɛrɛ de y'u sigi mais ni o san 5 ne fana t'o de f'i ɲɛna wa justement o la c'était justifié au moment donné mais ni o san 5 banna et que administrativement u y'u ka mandat prolongé prolongation sur prolongation donc u bɛ administration ka sigi la o tɛ an ka sigi la mais o bɛɛ n'a ta mara taabolo ma yɛlɛma mairie kɔnɔna la dongo jugu ni yurugurugu continuera a sira kelen fɛ sira jumɛn fɛ dugukolo tɛ to mairie yɛrɛ musaka tɛ to mairie musakako de développé len nin kɔnɔna la mais dugukolo ko anw bɛ kɛ wulikajɔ fɛn fɛn Kati kɛmɛ sarada la 97 sinon 98 ne ɲɛ tɛ yɔrɔ la Kati min bɛ feere ou bien aw bolofaraw b'aw bolo de Kati hali bolodayɔrɔ tɛ Kati bi tuguni i bɛ kɛnɛjɛ fɛn fɛn tantɔ Kasim n'i taara n'i ye tu fara tantɔ i bɛ dɔ ka plaque turulen yen nɔ nin bɛɛ feerela nin si nafa kelen ma se Kati ma musow bɛ sale sara sugu la a taayɔrɔ tɛ ka ye chauffeur b'u ka taxiw sara a taayɔrɔ tɛ ka ye nin si nafa tɛ ka ye Kati i mana réalisation fɛn fɛn Kati soit conseil cercle y'a kɛ soit cercle y'a kɛ soit particulier y'a kɛ mais mairie mɔgɔ tɛ se k'u bolo ɲɛsin fɛn ma k'u ye nin kɛ yɔrɔ fila dɛ Kasim mairie dara la ma b'o fila dɛ mairie dara la mo sen dɔ fɛ u ye m'a dɔn 2 ou 9 millions ɲɔgɔnna la bɔ k'u ka mairie yiriw tigɛ n'a bɔra ala ka fiɲɛ cira ka yiribulu minnu na bi branche kelen ma kari ka bɔ a la drapeau min turulen bɛ mairie kɔnɔna la Kasim drapeau in turulen bɛ ka kuma ba fɔ dɛ est-ce que b'a conséquence dɔn fɔlɔ conséquence dɔn je sais de quoi je parle je sais de quoi je e b'a Kasim an bɛ ni kɛlɛ bɛ kɛ Kati plainte tɛ se ka don an compte la k'an ye nkalon tigɛ parce qu'on ne diffame jamais an bɛ fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ delila ka fɔ ka tɛmɛ depuis an ka mandat b'u kan n'o ye san 5 ye fo ka na kɛ an ka mandat wulila ka na bila nin hukumu kɔnɔna la et puis conseil ministre min y'a fɔ 18 octobre la 2023 olu de y'a préciser ko dysfonctionnement bɛ yɔrɔ min na dongo jugu ni yurugurugu ni marako jugu ɲɔ ɲalen bɛ yɔrɔ min na k'olu de bɛ wuli ka direction spéciale sigi an m'a fɔ dɛ an ma critère komi aw ka hakɛ ye k'a fɔ ko a man ɲi a tɛ se ka kɛ an ma jɛn ni a ye aw bɛna na o laɲini cogo di bon laɲini fɔlɔfɔlɔ an ye min fɔlɔfɔlɔ kɛ fɔlɔ o de ye an kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ka hakilina kelen sɔrɔ waati min na an ye barodalasigi de kɛ ni o ye kunnafoni di ye donc o ye conférence de presse ye maintenant k'a jira k'a fɔ ko an bɛ yen nɔ on existe donc an y'o min kɛ maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ an ye gafew de sɛbɛn maintenant k'o adressé Kulukoro voilà Kamori la donc pour que a ka se k'an bisimila nin gafe minnu bɛ an bolo ka fara dalu wɛrɛ minnu bɛ an bolo maintenant k'a justifier pourquoi direction spéciale kan ka na Kati parce que an bɛ don min na i ko bi a nali Kati c'est gage de stabilité parce que n y'o de fɔ an bɛ wulikajɔ fɛn fɛn Kati kɛmɛ sarada la 97 fo 98 a bɛɛ ye mairie nɔfɛ kɛlɛ wa tuma dɔ la an ni transporteur b'a kɛlɛ kɛ tuma dɔ la an ni sugu musow b'a kɛlɛ kɛ tuma dɔ la an ni dugutigilakaw minnu bɛ Kati yɔrɔ la minnu ka dugukolo ɲagamina an n'olu b'a kɛlɛ kɛ donc i b'a senti nin yɔrɔ la ko sensibilité bɛɛ b'i yɛrɛ kɛlɛ min kɔnɔna la donc chaque fois mankan misɛnnin Kati a tout le temps été mais pour que e ko préfet ni fɛnw bɛ baara la ka ɲɛ ko maire de tɛ baara la ka ɲɛ mun na ouais parce que n'o de préfet ka baara ni maire ka baara tɛ kelen dɛ justement maire de bɛ se ka commune développer mais maire ma ko mɔgɔ de f'i ɲɛna Kasim e ka bɔ yan sini dɔrɔn i ka taa Kati i ka taa mairilakaw yɛrɛ nɔfɛ ko a ye bila an ɲɛ ni san 7 in kɔnɔna a ye réalisation minnu kɛ aw ka taa aw tɛgɛ ɲɛsin a ma Kasim e ka t'o kɔrɔbɔ sini dɔrɔn yɔrɔ jan ko tɛ minnu bɛ kɛ kan kɔnɔ don kan kɔnɔna jumɛn kɛlɛ a ye kan kɔnɔna périmètre kan kɔnɔna ta de olu b'u ka baaraw kɛ yen nɔ mais ninnu ta baara bɛ ka kɛ yɛrɛ ouais o ye sɔrɔsiw b'u k'o baara kɛ n y'o de f'i ɲɛna n ko ni cercle ma min kɛ conseil de cercle y'o kɛ ou bien particulier y'o kɛ
donc quand on a baara o sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ k'o baaraw kɛ u yɛrɛ yen nɔ bon dugukɔnɔna baara tuma dɔ la préfecture bɛ dɔ kɛ conseil de cercle bɛ dɔ kɛ mais fɛn kɔni Kati olu bɛ yɛlɛ maire ka baara kɛ o la dɛ ni maire tɛ k'a kɛ c'est pour an bɛ k'a f'u ɲɛna an mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min kana Kati kɔnɔna la délégation kana Kati kɔnɔna la minnu bɛ se ka baara kɛ aw ka conseil ye mɔgɔ joli conseil bɛ taa mɔgɔ 33 ɲɔgɔn na maire délégué ye joli maire délégué n hakili to o la sisan mais kɛlɛ bɛ focaliser minnu kan o bɛ taa cɛden 33 ɲɔgɔn la o de bɛ conseil la olu de bɛ yen nɔ nin waati in na conseil kɔnɔna la ayiwa Cam aw ko aw bɛna kɛlɛ de daminɛ pour que ko ninnu ka se ka taa ministre de l'administration territoriale aw n'o ye ɲɔgɔn ye aw bɛ ka taa n'a ye an ye sɛbɛn bila ka taga an bɛ k'a to k'an wele fɔlɔ an ye sɛbɛn bila ka to parce que an bɛ fɛ ka taa dalilu de yir'u la k'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ critère min défini an ma critère de gouvernement da o gouvernement yɛrɛ de critère défini a yɛrɛ ye et il se trouve que critère min fɔra a kelen tɛ yen nɔ ko Kati mairie tɛ min répond donc aw yɛrɛ kumakan de don Cam i b'a dɔn ko politique ko bɛ ko in na aw bɛ ka girin ka da ninnu kan est ce que aw b'a dɔn ko bɛ cogo min fɔlɔ a ye kow ɲɛɲini an ye ko Kasim depuis san joli ni san 7 in bɛɛ an ye nin bɛɛ kɛ kɛlɛ la donc an bɛ ko caman politique mɔgɔw de don koyi non mais c'est pour an bɛ fɛn dɔ fana fɔ kɛlɛ hukumu kɔnɔna la i b'a dɔn ni kɛlɛ farala ɲɔgɔn kan mɔgɔw b'o kuma fɔ ne ye tuma bɛɛ quoi n'aw fara ɲɔgɔn kan aw bɛ kɛlɛ kɛ i b'a sɔrɔ dɔw fana n'u ka agenda bɛ kɛrɛfɛ olu ka calcul na nin kɛlɛ in retombé mɛnna u bɛ n'o récupérer cogo di c'est à dire n'i ko k'i b'o bɛɛ jateminɛ kɛlɛ la i tɛ kɛlɛ kɛ quoi donc e yɛrɛ dinɛ n'i ŋaniya i bɛ ka kɛlɛ kɛ kun jumɛn kama i bɛ wuli ka i ɲɛsin o de ma quoi c'est à dire n'i ko k'i b'o calcul bɛɛ kɛ kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo dɔw bɛ kɛrɛfɛ olu bɛ ka calcul kɛ n bɛna nin ta sɔrɔ nin na cogo di donc an t'olu calculer quoi mais le plus important c'est d'atteindre l'objectif et on se donne tout le temps le moyen d'atteindre l'objectif et puis Kasim anw yɛrɛ Kati jɔyɔrɔ min bɛ anw na Mali ka stabilité hami min bɛ anw na n'a bɛ Mali autoritéw la wallahi Kasim k'o tɛ gɛlɛya ka se nin niveau ma nin ko tɛ sama ka se nin niveau bɛɛ la parce que n y'a fɔ Kati c'est une ville sensible ça a toujours été une ville sensible et aujourd'hui c'est encore plus sensible parce que président de la transition Assimi Goïta ale siyɔrɔ don transition faama n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ caman bɛ yen nɔ olu siyɔrɔ ye Kati ye donc Kati c'est une ville sensible et puis an bɛ terrorisme ko gɛlɛya de kɔnɔna la an bɛ insécurité gɛlɛya de kɔnɔna la CNT mɔgɔw ka ca olu caman bɛ Kati yen nɔ bon nous ça ne nous arrange pas n ko Kasim tuma la an bɛ bɔli dɔw bolo da n'an tilala k'a bɔ a bɔli bɔ a ma jalaki min bɛ bin an kan n ko Kasim n'a bɛ yɛlɛ fɔ mɔgɔw k'u fara ɲɔgɔn kan ka taa an ɲini an fɛ yen nɔ k'an bɔ k'an don jeu la tellement que les gens sont décidés les gens veulent que an ka bɔ yɛrɛ de chaque fois mais chaque fois n'an fɛ n'an de tila k'an tinti mɔgɔw kan a dugu bɛ tan cogo la o tɛ fɔ anw ye dɛ an yɛrɛ de bɛ tila k'o fɔ an ka militaire dugu bɛ tan cogo la an k'an muɲu an ye communication kɛ on espère que gouvernement ka communication ta en compte mais Kasim n'a mɛnna a tɛ ka kɛ yɛlɛma tɛ ka don a la finalement on sera obligé parce que ko dɔ bɛ ka fɔ fɛn in kɔnɔna la olu ko ninnu il faut pas que a ka tiɲɛtigiya quoi parce que an bɛ ka dugukolo kumaw mɛn faama dɔw tɔgɔ bɛ ka fɔ dugukolo bɛ ka di donc delili ni fɛnw bɛ ka kɛ c'est à dire mɔgɔ n'i ko k'i bɛ nin Kasim olu bɛɛ n'a waati bɛ na c'est à dire n'i ko k'i bɛ kana na ko faama dɔw tɔgɔ ka kuma fɛ ka taa ni yɛrɛ ye ten i b'a dɔn fɛn ye étape ko mais ne ma min faamuya ne bolo Kati ye commune min ye a commune baara man ka gɛlɛya parce que mɔgɔ caman ɲɛ bɛ si a ma dɛmɛbagaw bɛ taa a yɔrɔ la et puis commune mairie min don n'i y'a jateminɛ kuma caman i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ kiiri bɔ a la donc minnu mana na ka na sigi olu bɛɛ kɔfɛ olu kun kan ka se ka kɛ ka misali ye ka baara kɛ ka ɲɛ et puis san 5 kɔnɔna na tuma min na a man ɲi a tɛ aw bali k'aw k'a fɔ hali n'a sɔrɔ mandat b'u bolo n'aw y'aw sigi fo ka nin bɛɛ kɔnɔ. o de to n y'o de fɔ quoi depuis san 5 kɔnɔna la an ma de ka chômer kalo kelen an ma de k'u kɛ k'an ni mairie mɔgɔ ma fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn dɔ la c'est pourquoi sani k'an yɛrɛ ka créer CGKC créé la le collectif des jeunes contre la corruption anw ye plainte yɛrɛ bɛɛ don équipe communale yɛrɛ contre la an y'o bɛɛ kɛ depuis IBK tile mais mun nana kɛ tuguni et après plainte tilala ka bɔ sira dɔw fɛnɛ fɛ maire wo a ka premier adjoint a ka deuxième adjoint a bɛɛ tilala k'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la bon u tilala ka bɔ kaso la ka na baara daminɛ fɛn ma fɔ mɔgɔ ɲɛna mais e bɛ se k'o faamuya cogo di Kasim i k'an k'o faamu dɛ i m'a ye bon nin élément bɛ nin kɔnɔna la quoi le premier adjoint au maire ale yɛrɛ de ye dalu e ye maire bila kaso la o ka bɔ kaso la ka na e sɔrɔ yen e ma foyi ɲɛnabɔ o kɔfɛ aw ma o ka bureau scellé aw ma o foyi fo ka bɔ ka na ka bɔ ka na le maire principal yɔrɔ Wologɛm ka fara a ka conseiller 2 fo 3 ani olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ani mairie baarakɛla dɔw u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kaso bonba la ka tila ka bɔ o kaso la ka na o y'a sɔrɔ an ka plainte bɛ yen nɔ plainte yɔrɔ tɛ plainte don k'a fɔ k'i bɛ sɛbɛnni k'i kunfɛ i bɛ plainte don avec des arguments avec i bɛ indice dalu de d'a kan an ye dalu bɛɛ da hali ni yiritigɛw kuma minnu f'i ɲɛna parce que olu plainte ça remonte jusqu'à IBK tile la n'o tɛ ni si c'était récent hali drapeau min turula mairie kɔnɔna la Kasim a turula prix min na o prix n'o fɔra ɲɛna i dabali bɛ ban olu bɛɛ bɛ o plainte in kɔnɔna la quoi mais émission yɛrɛ c'est pour an y'a f'i ye ko étape ko don quoi aw ka drapeau dun ɲɛni a kiden n'o kuma bɛɛ drapeau kura tɛ dɛ awɔ mais ko drapeau i n'a fɔ Kasim ka drapeau turu ka bɔ yan nɔ ka taa turu yen fɛla la
o taara kɛ wari min na Kasim kabako o fana b'a la voilà parce que musakanin dɔ kun nana o musaka tilala dɔ bɛ yen nɔ ale ma fɛn sɔrɔ donc ale dimina o fana ye drapeau marché ta ka d'ale ma quoi bon a bɔ ne ka taa turu yen i fana ka se k'i ka duntanin sɔrɔ quoi ayiwa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo parce que donc an bɛ fɔ ka nin baro in an bɛna mairie mɔgɔw fana wele k'u ɲininka o fana hakilina la o b'a sɔrɔ fana fɛn dɔ b'u fɛ ka fɔ fana Kasima yɛrɛ b'o de nɔfɛ quoi c'est à dire mairie mɔgɔw u n'an ka sigi tabali kelen la maliyɛn bɛɛ k'an lajɛ an bɛɛ ka kuma quoi wallahi Kasim an bɛ kɛlɛ la ka taa a mɛnna plaintement de ka don an compte la ko diffamation an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a bɛɛ Amadu Konare bɛ baara kɛ min Amadu Konare ale bɛ cercle la ale tɛ mairie ale bɛ cercle la sinon mouvement de bɛ Kati i b'a dɔn ko Kati tellement que dugukolo ko sababu la mɔgɔw tɔɲɔlen don mɔgɔw tɔɔrɔlen don mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan bon nin fɛn yɛrɛ la mɔgɔ caman bɛ kɛrɛfɛ hali tuma n'an b'an ka bɔliw kɛ an tɛ sɔn ka dɔw wele parce que tellement que engagement ni fɛnw b'u la an yɛrɛ bɛ siran wala ni jamana bɔra ka se degré dɔw ma ko dɔ kana taa don a kɔrɔla la an ka taa ka taa u kana taa sori toji tu dɔ ka taa dabi kun quoi y a pas de problème n'a ka mɔgɔw n'u bɔra olu bɛ tiɲɛni kɛ c'est pourquoi j'ai dit que dugu in hami min bɛ anw na a stabilité a hami min bɛ anw na n'a bɛ jamana autorités la quoi nin décision u bɛ nin bɔ yen nɔ Kati bɛ sumaya quoi et puis anw ma critère défini c'est eux-mêmes qui ont défini les critères comme olu de b'u ka critère kɔrɔ dɔn aw tɛ se ka aw muɲu k'a to olu bolo u ka critère u k'a lajɛ sinon u ye sababu ye ka ban an yɛrɛ kun bolo a kan ka daminɛ Kati yɛrɛ la parce que u ye saba min bɔ yen nɔ peut-être olu bɛ se ka tiɲɛni kɛ mais a yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ Kasim ne m'a ni mɔgɔ ka tiɲɛni ka jugu ka tɛmɛ Kati mairie ta kan mairie ma nɔgɔn dɛ i bɛ ka minnu ta fɔ i bɛ taa sɔrɔ i b'i bolo ci fɛn dɔ i b'a sɔrɔ olu ye fɛn dɔ kɛ mais anw ta i tɛ se k'i bolo ci fɛn de ma ayiwa an b'aw i fo k'i waleɲuman dɔn ka Katikaw bɛɛ lajɛlen fo nin bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruya la min ye Elbesir Cham ale tun bɛ yan ko Kati ko conseil communal k'a mɛnna san 7 k'a tɛ ka nɔbɔ n'Ala sɔnna ma n bɛ nin to i yɛrɛ bolo yan nɔ n'i y'u wele don min na livre yɛrɛ auteur b'a to a la non n'i y'u wele don min na nin ye e yɛrɛ ka livre ye i yɛrɛ k'a kalan i yɛrɛ k'a falen livre bila sur la corruption dans la commune urbaine de Kati ni fɛn tɛ sɔrɔ livre min na anw t'o kalan an bɛ maître Cheikh Umar Konare min ka livre de kalan ani Assimi le soldat de la renaissance n'Ala sɔnna ma su in na 21h an bɛna na débat kɛnɛ sigi débat kan bi su in na an ye maa kelen wele Modibo Mahawa Magalu yalama Mali bɛ se k'a ka wari créer wa Mali sama ka bɔ Faransi ka accord min na n'o ye dénonciation de fiscalité an b'an da don o la budget national san musaka min kan ka dun san wɛrɛ an bɛ dɔ fɔ o fana kan Mali ni CEDEAO cɛla bɛ cogo min nin bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye Modibo Mahawa Magalu ale ye sɔrɔ yakubabaga ye a bɛna na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la Keba Jalo tun bɛ yan min ye Jawoyi Sidibe ka taa se Sorima Danaya TV Misabugu ale ni West Africa aw bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21